hakɛ bɛ ka diɲɛ dugukolo sanfɛ hakɛ bɛ ka fo ka tila ka na mɔgɔ faga niveau la o ma bali na parce que i ko k'i bɛ taa puturu hasidi k'i bɛ t'o bɔ finman kan i ko k'i bɛ taa hasidi k'i bɛ t'o bɔ finmanin kan c'est ye mɔgɔ jugu de i y'o fɔ yan o ye filɛ cogo min na n kalila alikurani la i ka ko banna de ala ka danga bi kan kira ka danga bi kan masa ka danga bi kan e ka ko banna pewu fo ka diɲɛ wuli e tɛ ɲɛ suma ala bɛ tɔ lebu ala ka diɲɛ dɔw dugu jɛko ta k'e lebu k'i lebu ala b'i tɔ lebu de maliyɛnw b'aw bila parce que ɲɛmɛ min na ni m'aw bila n'u ye n ka live tigɛ sisan u bɛna une semaine de diya n tɛ se ka video k'a kan n b'aw bila quoi aw merci beaucoup ala k'an to ɲɔgɔn ye sinon kuma tun bɛ n kɔnɔ bi quoi kuma tun bɛ n kɔnɔ mais aw fɛn fɛn maa o maa i ye dɔ fɔ ne ma ka ne to kaso la ne ma fɔ dɛ ne ma ko n tɛ y'a fɔ aw ma dɛ n k'aw ko man di n ko man d'aw ye aw ko man di n t'aw fɛ n tɛna k'i fɛ n t'aw fɛ n tɛna k'i fɛ sinon musow y'u jɔ yan musow aw ɲɛ bɛ tiktok ye muso caman na ta aw ɲɛ bɛ musomanin ninnu caman na ta Sandi ninnu Fatumata Tarawele ninnu ne yɛrɛ dɔgɔnin n'o ye Asile ye olu ɲɔgɔnna caman a bɛɛ ni ala ni kira cɛ ninnu caman y'u sen b'u yɛrɛ kɔrɔ ka taa ne lajɛ a mɔgɔ caman quoi ka taa ne lajɛ ka taa n fo a dɔw ne yɛrɛ dɔgɔnin Asile wagati bɛɛ a tun bɛ Orange Money a b'o ci ko ka na di ne ma yanni ka ne bɔ garde à vue la Asile ka ne bɔ garde à vue la Asile bɛ taa dumuni tobi ka taa di ne ma dumuni tobi ka taa di ne ma Asile o de kama Asile filɛ nin ye adamaden maninfin ma ɲɛnama dun n'i ye problème sɔrɔ mɔgɔ min b'a jɔ o dun muso in tɔgɔ Gima denmuso in a tɔgɔ fo n ka mɔgɔw waleɲuman dɔn dɛ Majo ani Gima denmuso in tɔgɔ Majo tɔgɔ chef de guerre ninnu bɛɛ taara ne fo Mati taara problème dɔ la a ye ne sigilen yen nɔ a ye ne fo ka tila ka nafoloba bɔ ka di ne ma a don fɛn bɛɛ ni kuranɛ cɛ c'est la première fois n'a ka ɲɔgɔn ye fana taara dɔ nɔfɛ ka tila ka nafolo bɔ ka di ne ma n b'u bɛɛ fo ko ala k'u bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛw ni hɔrɔnw ka ne to kaso la Sabaseku ma ne to yen Barni Gami ma ne to yen n tɛna bɛɛ tɔgɔ fɔ yan Jasa fɔ Kongo a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ninnu si ma ne to yen sabu sala ne b'a ko n kelen tun tɛ kaso la min y'i ta kɛ duguma ni mɔgɔ kɛnɛ ye e bɛ ka mɔgɔw ɲini k'oli sara k'oli ka taa ne faga ne kun nana e ye wari min d'oli ma k'oli ka ne faga ne kun nana o di ne ma ne ka malo tobi k'a di kasoladenw ma i ni kuran i kun tɛna hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ ne kun ko o wari ni dɔ malo la k'o di kasoladenw ma e kun bɛ hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ dɛ mais e taara o di mɔgɔw ma k'u ka ne faga ni kun y'o wari di ka saraka bɔ k'a di kasoladenw ma Basu dɔ i y'a gɛlɛya dɛ i y'a gɛlɛya mais maa o maa n ka foli b'u bɛɛ ye hali Nayini Jabate malgré o ka plainte bɛ ne ka ne y'a bɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ Nayini ka vocal kun bɛna kala ne k'a lamɛn a kun bɛ ci ne ma de ka duwawu caman kɛ n ye fɛn bɛɛ ni ala ni kira cɛ n kalila n ka tunga na Nayini malgré mais a ka vocal kun bɛ ci ne ma ka duwawu caman kɛ ne ye Nayini ma ka duwawu kɛ ne ye ko ala k'an bɔ in na ka duwawu caman kɛ o ma ne faga o bɛ ka duwawu kɛ ne ye e bɛ ka taa mɔgɔw ɲini k'oli ka ne faga ba sutara ne kɔrɔmusow Amérique Faransiya u ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ quoi mais kuma de bɛ na ni kuma ye wura 12 ba sutara ayiwa kuma tɛ maliyɛnw kuma filɛ ba sutara filɛ de mɔgɔ fagala ba sutara filɛ jihadisi muso ba sutara filɛ criminel ba sutara filɛ nin ne ye nin kuma fɔ aw ye yan aw ye ne kɛ nkalontigɛla ye aw de mɔgɔ ye ne kɛ nkalontigɛla ye ne ka nkalon da maaw la mais ne tɛ nkalon da ba sutara la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ n kalila ba sutara de tun bɛ furamugu ka k'a buramuso kɔnɔ a ka na la a bɛna fɔ ne ye ko n'a ka fara ko k'a kɛ ten ne tun b'a dɔn ni poison don k'a buramuso faga a buramuso tɛ a sinamuso
bajalo ne ni kuma fɔ ya ɔ turu sera ne yɛrɛ ma hɛ ba sutura turu sera ne yɛrɛ ma ja turu kun bɛ ne la Mali la ka luwaru bila k'u ka taa dangari ne la linca fa la Kadi fa k'u ka taa dangari kɛ Kadi fa la Kadi fa ni kɛlɛ ala ma fa fila di Kadi ma fa ni kɛlɛ ba sutura ko ka taa dangari kɛ Kadi fa la ko ka fari ka Kadi fa ka adamadenya ko ko do bɔgɔ la mɛ ba sutura y'a gɛlɛya k'a bɛ Kadi kɛ faritalen ye ko k'o fa minɛ o la ni fako hami bɛ e denw na ko fako hami ka Kadi fana minɛ nin to ye sa wa ayiwa ko fila de ba sutura o tɛ fako hami bɛ e denw na parce que musomanin filɛ nin ye a ka fako de ka bon surtout faransi yan i y'i da k'i miiri o bɛɛ la a denw filɛ nin ye wagati bɛ a n'a denw bɛ photo ta la a n'a denw bɛ ko dumanni na n'a bɛ video la denw bɛ to ka fɔ papa n'ale bɛ video la denw t'a fɔ mama sango papa jaw bɛ digilen dɔ la ko ka Kadi kɛ faritalen ye Kadi a kun fɔra ko k'i fa kɛ faritalen ye koyi ko k'e kɛ faritalen ye ko k'e fa ka adamadenya ko an kalama don la kana kɛ ba sutura fɛ dɛ hali ba sutura denw kana k'u fɛ parce que maa min bɛ taa hali o tɛ si ɲuman bolo bilahi ni mun ye ba sutura ka baara de ko ka dangari kɛ ne la Bangumana danni na ko ka dangari kɛ ne la parantigɛni danni na ko ka dangari kɛ ne la jikɔrɔni danni na ko ka dangari kɛ ne la Faransi danni na ba sutura y'a gɛlɛya dɛ i y'a gɛlɛya kojugu aw kumana fɛ n'i t'e bolo o bɛ ala bolo ni ala ko k'a bɛ ban don min na o bɛ ban o don mais i ka juguya i ka ni complot o de démasquera k'o yira diɲɛ mɔgɔ la maa mun ye ko in kɛ Bakaribugu fɔ ɲari la dɔw kun b'a la yen ko in bɛɛ ɲɛfɔra ko duwawu ni barika de b'oli kɔ ala m'oli da ko n'i taara nɛgɛ ta ko ka mɔgɔ de faga ayi ala m'oli da o kama e de barika bannen don o de kama ko in gindo bɛɛ nana ci ne y'a fɔ ye ko ne tɛ maa juguya ne bɛ n ta fɔ buna adamaden mais maa jugu n'i y'i bila nɔgɔ i bɛ to a la n'i juguyara hali ne juguya b'i kɔnɔ n'i ɲɛ ye ne ye dɔrɔn i fari bɛ faga quoi o ma kɔrɔbɔ tile kelen quoi n'i ɲɛ ye ne ye ne juguya maa i ka ne juguya walahi i ka ne juguya n'i ɲɛ ye ne ye i bɛ ne kalan i fari bɛ faga quoi ala y'o fana dalilu di ne ma mais n b'a dalilu n b'o di n kanubaga kelen kelenw ma n bɛ se k'o fɔ bi de o dalilu n b'a di muso ma mandiya dalilu mandiya n b'a di muso ma muso min diya n b'a di muso de ma muso min jan kala alikuranɛ la n'i y'a kɛ mandiya ne ma ɲi dɛ ka ba sutura kana ne lata ma ɲi kana ne ta n ye walijo mɛ n bɛ ko caman dɔn dɛ ma ɲi dɛ mandiya dalilu e filɛ nin ye mangoya muguni de bɛ ka mangoya muguni o kumana fɛ maliyɛnw ivoiriyɛnw sénégaliyɛnw ba sutura filɛ nin y'aw ka ba sutura ye jaarisi muso ba sutura criminel muso ba sutura mɔgɔ fagala ba sutura aw ka ba sutura filɛ nin k'aw ka ba sutura d'aw ma k'aw ka fɛrɛ attention la maafala don jaarisi don a ka jugu ni Amadu Kufa ye a ka jugu ni Yadi Agali ye ale bɛ énervé de wa pour que ale nimisi bɛ wasa k'a bɛ maaw fa a y'a ɲiniya k'a bɛ filimani faga a dɛsɛra k'o faga k'a bɛ jɛmani faga a dɛsɛra k'o faga k'a bɛ siko faga a dɛsɛra k'o faga ne kun ta bɛ yen a y'a ɲiniya ko Aminata n'o ye Aminata Seder Aminata ye ko ka fɛn bɛɛ kɛ ko k'o éliminer kabi ala y'a dan ale bɛ sigi ko ka karisa éliminer de ko k'a faga o de kama aw ye sira min kan tan ala kɛlɛ don dɛ ala de y'a nagasi ala de y'a nagasi ka barika ban fo ka na barika ban parce que ala b'a dɔn hikiden b'a la e mana ninnu dɔw ta ko k'u kɛ maire ye Mali la k'u kɛ député k'u kɛ ko dɔ ɲɛmɔgɔ ye u bɛ taa maaw fa e ma ni min don k'e k'o ni bɔ jihadisi muso criminel mɔgɔ fagala ala k'i kunnagoya kira k'i kunnagoya masa k'i kunnagoya ala k'i lebu dɔwɛrɛ k'i lebu kira k'i lebu masaw k'i lebu sukɔrɔw k'i lebu i mɔkɛ su k'i lebu i kabila su k'i lebu i tɔ ka lebu diɲɛ kɔnɔ o